Mali kɛnyɛrɛye kalanso karamɔgɔw ye sigikafɔ dɔ kɛ ni kunnafonidilaw ye ntɛnɛn tɛmɛnin sɛtanburu kalo tile 25 san 2023 jamana sanfɛ kalansoba dɔ la n'an ko ma École Normale Supérieure de Bamako ENSUP. Lajɛrɛ kun de tun ye k'u ka gɛlɛyaw ɲɛfɔ olu minnu bɛ tali kɛ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ gɛnni u tɔgɔ sɛbɛnbaliya AMO ni INPS la ani ka se u ka saraw dɔgɔyali ma. Mali ɲɛmaw ani kalan dɛmɛbaa jɛkulu ni wele kun tɛ ko kuma ka di anw da walima kanw nɛn ka di. Wele kun de ye aw ɲɛmaw denmansaw ani diɲɛmaa k'a dɔn gɛlɛya min bɛ anw kɛnyɛrɛye lakɔliso karamɔgɔw kan. An ka saraw ka dɔgɔ anw caman tɛ AMO ni INPS la i n'a fɔ n tɔɲɔgɔn bɔra k'a fɔ cogo min. Donc o laban ye geribuya de ye. Jamana ka baarakɛbalidenw tɛ sara anw ye n'an ko français la les jours chômés et payés. Nin gɛlɛya ninnu de kosɔn anw farala ɲɔgɔn kan ka laɲini dɔw boloda n'olu ye an b'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔliso karamɔgɔw ka don AMO ni INPS la o na kisi geribuya na ma ni Ala ye sijan kalifa an ma. An b'a ɲini ka bɔ jardin na ka se kalanso 6nan na sara dugumadan ka kɛ 20,000 ye. An b'a ɲini fana k'a ta kalanso 7nan na ka se 9nan ma lɛrɛ kelen ka kɛ dɔrɔmɛ 300 ye a dɔgɔyalen. Ka se lycée ma ani baara dege kalanso n'o ye les écoles professionnelles lɛrɛ dugumadan ka kɛ dɔrɔmɛ 500 ye. An b'a ɲini don minnu mana bila jamana fɛ n'an ko ma les jours chômés bɛ olu ka sara an ye. Lajɛrɛ kun belebeleba dɔ fɛnɛ u ka bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ min bɛ kuma u kan k'u kungo ɲɛnabɔ ka se u tacogo u saracogo ani u ka lahalaw ma n'an ko ma nazarakan na convention collective. Bɛnkan sɛbɛn dɔ ka ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ minnu bɛ kɛnyɛrɛye kalansow la an b'a ɲini bɛnkan sɛbɛn dɔ ka ta u tɔgɔ la. Barisa n'i y'i miiri k'a fɔ anw bɛ nin baaraba in bɛɛ kɛ nka sariya sun foyi tɛ yen anw sɛbɛnnen don min na anw kɔni sɛbɛnnen don min na o ye feere sariya sun ye n'o ye école de commerce ye. A ɲinilen b'aw fɛ jamana ɲɛmaaw a ka faso kanu a n'aw ka jijali kosɔn a k'aw sen don kɛnyɛrɛye lakɔliko ɲɛnabɔliw la k'aw sen don cogoya la min bɛ kɛ sababu ye k'anw lafiya. Anw tɛ k'a ɲini ka kɛ Bill Gates walima Mamala ɲɔgɔnw ye. Anw ka laɲini ye an ka ɲɛnɛmaya cogoya falenni ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka se k'an ka musakaw ta k'u ɲɛnabɔ. San o san dɔ de bɛ fara anw ka gɛlɛyaw kan. An t'a dɔn an bɛ taa ko min ka taa ja min. Maloyala ko don wa dusukasi ko don k'anw ye nin lahalaya in na baw Mali kalanko sinsinnen don anw de kan. Jatedaw y'a jira ko kɛnyɛrɛye karamɔgɔw bɛ taa 400,000 na k'a ta Djiboli fɔ Labɛnzan kan. Wa n'i ye kalandenw sigi 100 sarara la anw bɛ 75 de ɲɛ minɛ. Fɔcogo wɛrɛ la anw de bɛ kalan kɛ olu kunna. O b'a jira ko 25 dɔrɔn de bɛ jamana ka bolo kan 100 sarada la. Nka jamana ka karamɔgɔ talenw bɛ sara min na u ka lɛrɛ kelen bɛ sara hakɛ min na anw ta tɛ o jaga sɔrɔ. Ka fara o kan olu bɛ se ka kɛlɛw kɛ ka baarabilaw bolo da u ka hakɛ ɲini nɔfɛ. Nka bɔrɔ birilen b'anw da la n'i ko i bɛ kuma gɛnni da bɛ jira i la. K'a sɔrɔ anw ni jamana ka karamɔgɔ ninnu bɛɛ ye mɔgɔ kelenw ye bawo an bɛɛ ye karamɔgɔya kalan kɛ yɔrɔ kelenw na. Nka anw tɛ olu sɔrɔ u sɔnni na sarako la. Ne kɔni b'a dɔn n'anw bɛ jamana dɔw lagosi k'u jalaki kosɛbɛ
k'a sabu kɛ fɛn girin fila sumanan fila n'an ko nazarakan na deux poids deux mesures a ma kan o ka ye an yɛrɛ jogow la. Mali ɲɛmaw ani kalan dɛmɛbaa jɛkulu siniwaw ka maakɔrɔ dɔ ka kuma na ko n'i b'a fɛ ka jamana dɔ ci a ko a ma se i ka kɛlɛ k'a fɛ k'i k'a ka kalanko tiɲɛ ka surafɛn di sabati a jamana kɔnɔ. A ko san 20 dɔrɔn o jamana in bɛ k'i sago ye. O la sa kalanko ma kan ka kɛ bolokɔfɛfɛn ye wa kalan ɲuman tɛ se ka sabati fewu. Jaabi ɲuman tɛ se ka sɔrɔ kalanko la habada k'a sɔrɔ karamɔgɔw bɛ lahalaya dɔ la min cɛ man ɲi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ minnu bɛ kɛnyɛrɛye lakɔlisow la. K'a ta san 1994 na ka se bi ma, Mali jamana ma fosi kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin lakɔliso karamɔgɔw ma minnu bɛ kɛnyɛrɛye kalansow la. Olu minnu jatelen tɛ kɛnyɛrɛye lakɔlisotigiw fɛ n'o ye promoteur d'école ye nanzarakan na, bawo olu caman ka fɛn bɔta ye u ka sɔrɔ dɔrɔn ye. U caman ka sira tɛ kalan kɛcogo ɲuman na, u caman ka sira tɛ an karamɔgɔw la ka tuguni u b'anw bololasɔn de. U dɔw bɛ se ka kalo caman kɛ fo ka se san ma u tɛ karamɔgɔw sara. Bamananw ko fɛn dɔ jɛgɛnna o t'a bɔnnen. ANSP Mali y'a jira k'a hakili b'a fɛ ka sigi dɔɔni, bawo jamana ɲɛmaaw b'a fɛ ka sigikafɔ dɔ kɛ kalanko kan. O min labɛnni jɛkulu sigira sen kan ka ban. Olu kɔni b'a ɲini sigikafɔba in min bɛna kɛ kalanko kan o kana ɲinɛ cogo si la kɛnyɛrɛye kalanso karamɔgɔw kɔ. Anw jigi b'a fɛ ka sigi dɔɔni, bawo jamanakuntigi ka kayita sen fɛ karidon zuluye kalo tile 23 san 2023 a y'a fɔ k'a bɛna sigikafɔba dɔ kɛ kalanko kan. O min labɛnni jɛkulu sigira ka ban n'o ɲɛmaa ye dɔgɔtɔrɔ Edmond Dambele ye. Anw kɔni ɲɛ gusonnen bɛ ni jɛkulu in na ka tuguni an jɔrɔlen bɛ ɲinɛ kana kɛ kɛnyɛrɛye lakɔliso karamɔgɔw kɔ i n'a fɔ sigikafɔba tɛmɛnen tɔw ɲinɛn'u kɔ cogo min. Mali ɲɛmaw ani Mali kalandenfaw, jamana sini ɲɛsigi ye a ka denmisɛnw de ye. Olu ka kalanko ma kan ka kɛ bolokɔfɛfɛn, u ka kan ka kɛ haminako fɔlɔ de ye. Wa fɔ kalanfaw k'a dɔn, k'a dɔnnakari ko ni kɛnyɛrɛye lakɔliso karamɔgɔw ma bila minɛnfirɛlen kɔnɔ u denw tɛna kalan ɲuman sɔrɔ. K'a sabu kɛ waati caman anw bɛ kɛ kalanso la an jɔrɔlen bɛ nasɔngɔ sɔrɔ cogo la. An bɛ miiri kuransaraw la ani ji ni sosaraw. O de la n'i ko Mali kalanko ka don da la fɔ k'anw kɛnyɛrɛye lakɔliso karamɔgɔw bila cogoya ɲuman na. ANSP Mali y'a ɲini fana furancɛfaga ɲɛmaaw fɛ u k'u sen don kɛnyɛrɛye kalanso karamɔgɔw ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli la. U k'u sen don cogoyaw la cogoya min bɛ na ni olu ka lahalalaw falenni ye. Mali furancɛfaga ɲɛmaaw, sariya sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen si talen tɛ ka ɲɛsin anw kɛnyɛrɛye lakɔliso karamɔgɔw ma, wa an b'a dɔn ko sariya batobaliyaw daminɛna ka kɔn aw ɲɛ, nka an b'a ɲini aw fɛ a ka fɛɛrɛ tigɛ cogo bɛɛ la walasa kɛnyɛrɛye lakɔlisotigiw ka anw jate k'anw bila lahalala ɲuman na. N'o tɛ minnu ka kan k'anw kungo ɲɛnabɔ olu caman de ye lakɔlisotigiw ye. Bamananw ko biɲɛkala ɲinina sen mana da biɲɛkala kan o tɛ ye. N'aw sera ka nin ko ɲɛnabɔ o na kɛ sababu ye ka dɔ bɔ baarantanya la Mali la, wa ka maa 400,000 de ka baara sinsin. N bɛ bɔ kuma na ni nin ye. Ala ka Mali suma k'a don a jugu kalodibi la. Ala ka Mali kalan taa ɲɛ. Ala k'an ka
fara ɲɔgɔn ka jɛkulu ANSP taa ɲɛ n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. ANSP Mali ka laɲiniba kɔni de ye kɛnyɛrɛye kalanso karamɔgɔw ka cogoyaw ka falen walasa u bɛ se ka bɔ ni lahala in na cogoya min na.